Sigika kuma camancɛ fanga sigili la an ka jamana kɔnɔ bi o tile filanan ye jateminɛw y'a jira k'a fɔ baaraw bala ka kɛ ɲɛmajɔ kɔnɔna na. Septembre kalo tile 11 o ye don kɛrɛnkɛrɛn ye banbaciw yɛrɛ kɛlɛli ka bɔ diɲɛ yɛrɛ fantan a 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. O hukumu kelen kɔnɔna na an bɛna kunnafoniya caman di aw ma bi kunnafoniya kɔnɔna na mun ye banbacima mun kɔni ye musolakaw kɔni sɔrɔ an ka jamana camancɛ bolo fo ka taa se a kɔrɔnfɛn fan fɛ. Liban jamana kunnafoniw na u ka faaba n'o ye Beirut pɔnba dɔ kɔni jenna yen nɔ o kɛra tiɲɛniba ye. Kelenta jabaradi mafilebɔ ayo bisimila ka kunnafoni walawalali kɛnɛ kan bamanankan na mun bɛnna ni Ashura kalo tile 22 ye Hijira san 1442. I b'a fɔ tun y'a fɔ an ɲɛna cogoya min na kuma ɲɛbilala sigikafɔba min bɛ senna an ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya CCB yɛrɛ kɔnɔna na n'o de ye an ka jamana camancɛ fanga o bilalen sen kan sigikafoyi ni y'a tile filanan ye. A tile filanan kɔni u bala ka kumasenw boli mun kan o de ye bɛɛ niyɔrɔ bɛ se ka sɔrɔ Mali la cogoya min na basigi ani kɛlɛya o bɛ se ka sabati cogoya min na an ka kunnafonidilaw tun bɛ a kɛnɛ kan Abdou Watara ani Salifu Ɲare o de nana ni mɔgɔ caman ka seereya an ka ɲɛmadenw fɛ. Sikafɔ bara minnu bilala sen ka kunungo an ka jamana faba kɔnɔ n'o bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye walasa camancɛ fanga ka sigi an ka jamana kɔnɔna na o wala ninnu kɔni bɛna to sen ka fo sini a yirala ka fɔ baaraw daminɛw yɛrɛ kɔnɔna da nana don kuma minnu na o ye camancɛ fanga in bɛna sigi cogoya minnu na ale ni maa minnu bɛna don a kɔnɔna na o baaraw bɛna kɛ cogoya minnu na. Baara fɔlɔ kun ye ka baara min bɛ kɛ transition kɔnɔna na k'o baaraw ɲɛfɔ n'an b'a fɔ ma tubabukan na feuille de route donc a bɛ komi mission minnu bɛna kɛ transition kɔnɔna na a kun bɛ baselen no yɔrɔ sigiyɔrɔma 5 kan o sigiyɔrɔma 5 in jamana in mago bɛ fɛn fɛn la o bɛɛ b'a a sigiyɔrɔma 5 in kɔnɔna la ni Ala ka diɲɛ inchallah. Kunun ta tun ye baara minnu kan ka kɛ transition kɔnɔ n'a bɛ fɔ tubabukan na ko feuille de route minnu ye baara in bila sen kan u ye hakilina dɔw di an ma o hakilina ninnu u y'a yira olu ka faamuyali la lakana jamana maracogo jamana marakulu ani jamana kɔnɔdenw dɛmɛ ni siraw kan transition kan ka tɛmɛ sira minnu kɛ u y'olu fɔ bon an ye hakilina dɔw d'u ma pour que ka u ka baara ka a dilan ka ɲa fiɲɛ dɔw b'a la ne yɛrɛ ye min f'u ɲɛna n ko ni transition kan ka min kɛ n'a b'o gafe dilan a b'a daminɛ ni min ye fɔlɔ transition sigikunba ye min ye transition kan ka laban mun ni mun ma ani mun kan ka kɛ pour que an ka se ka o kuncɛ ɲuman sɔrɔ. Donc n'an sera ko baara ninnu kɛ a bɛ se ka bɛn tuma minnu ma o fana bɛ se ka fɔ o de bɛ na ni transition yɛrɛ kan ka bɛn kalo damadɔ ma donc an y'o lakilenni ninnu kɛ u y'a noté an bɛna lajɛ document laban na n'u bɛna o baara ninnu kɛ. Jɛkulu fɛn fɛn kɔni ye wulikajɔ bila sen kan ka na walasa ɲɔgɔn lamɛn fɔlɔ ninnu baaraw ka se ka bila sen kan olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye u fɛlataw kɔni fɔ a yirala k'a fɔ yɛlɛma donna hakilina dɔw la bita yɛrɛ bɛna boli min kan o tɛ dɔwɛrɛ ye maa jumɛn de kan ka ta k'a kɛ camancɛ fanga yɛrɛ ɲɛmaa ye ale ni jɛkulu minnu bɛna sigi camancɛ fanga yɛrɛ kɔnɔna na olu kan ka sigi cogoya minnu na. N'an ko feuille de route o kɔrɔ gafe min b'a la ni a bɛna bila sen kan yaasa fanga camancɛ fanga min bɛna sigi an kunna o fanga in kan ka baara kɛ hakilina ba minnu kɔnɔ donc kunu an ye baara kɛ olu de kan baara kumabaw dɔw kɛra sécurité ko mɔgɔ caman kuman'o kan mɔgɔ caman kumana an ka kalanko kan mɔgɔ caman kumana fanga maracogo jugu fo ka se k'o kɛlɛ ka bɔ yen mɔgɔ caman kumana Mali yɛrɛ de tununnen don fo ka Mali kura bɛ se ka jɔ ni sira cogo min fo camancɛ fanga in ka baara kɛ o kan kosɛbɛ. Bi ye tile filanan ye le 11 septembre 2020 o tile filanan in kɔnɔna na bi baaraw bɛ ka kɛ gafe min kan o de ye charte de la transition ye n'an ko charte o kɔrɔ ye jumɛn bɛnkan minnu b'a la ni an bɛna jɛ ka o ta ɲɔgɔn fɛ yaasa transition in ka se ka baara daminɛ cogo min na o bɛnkanw la kumaba dɔ ye jumɛn ye jɔn de bɛna kɛ transition ɲɛmɔgɔ ye cɛ wa muso wa finitigi wa civil wa an bɛna o kumaw kɛ bi tile kɔnɔna na tuguni an bɛna baara kɛ o hukumu kɔnɔna na gouvernement min kan ka sigi organe minnu kan ka sigi pour que ka transition
baaraw kɛ n'an ko organe o ye présidence b'o la de la transition, gouvernement de la transition, une assemblée constituante peut-être pour la transition. Donc olu n'u ɲɔgɔnnaw baarakɛminɛn minnu kan ka dilan ka bila transition latigɛ ko ɲuman kama olu baaraw olu bɛna kɛ bi. Sɔrɔsiw ka fara ɲɔgɔn kan kulu min ye fanga yɛrɛ ta n'o bɛ wele ko CNSP fo ka taa se jamanadenw faralen bɛ ɲɔgɔn kan kulu min n'a bɛ wele ko M5 RFP ale ni maliden tɔw yɛrɛ n'an bɛɛ lajɛlen kɔni farala ɲɔgɔn kan ka yafa ɲɔgɔn ma ani gɛlɛya minnu bɛ ani ɲɔgɔn cɛ ka olu kɔni bila o bɛ se ka kɛ sababu ye malidenw yɛrɛ mako bɛ Mali kura min na o bɛ se ka bila sen kan. An ma sigi ni jaabi min ye o de ye ni maliyɛn bɛɛ sɔnna an bɛɛ ye yɛlɛma min fɔ an daw la depuis le 5 juin ka na se fɔ bi ma an y'o yɛlɛma minnu fɔ an daw la ni an bɛɛ sɔnna ka o sigi an dusukun na ka baara kɛ ka taa o sira kan o yɛlɛma in ta ni an yɛrɛ dusukun ye k'a yɛlɛma daminɛ an yɛrɛ kun na fɔlɔ ka sɔrɔ ka se an ka duw kɔnɔ ka sɔrɔ ka na se jamana kɔnɔ i n'a fɔ an filɛ nin sigi min kɛnɛ kan ka Mali de bila an bɛɛ ni san cɛ k'a dɔn an bɛ yɔrɔ min ko bi M5 ko tɛ fɛn ko tɛ tuguni an bɛ Mali ko de la n'an ye Mali bila an bɛɛ lajɛlen ni san cɛ a ka ca Ala fɛ tile 3 mina wolo fɛn na min bɛna Mali kura jɔli o baaraw daminɛ pour que jamana in ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ. Donc ne yɛrɛ kɔni ka laɲini ye min ye n ka Ala deli ye min ye o ye ni maliyɛnw bɔra yan u ka sɔn ɲɔgɔn ye u ka sɔn ɲɔgɔn ta ma an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a dɔn ko maa si kelen tɛ se k'i disi gosi bi ko ne bɛ se ka Mali ta ko k'a bɔ dingɛ kɔnɔ an bɛɛ mago bɛ bɛɛ la wa an fana mago bɛ diɲɛ maa la u ka fara an kan yasa an ka jamana in a bɛ bɔ dingɛ kɔnɔ. Parce que peuple malien dalen t'a ka jamana labila dalen t'a ka justice la dalen t'a ka sécurité la donc il faut que nin secteur ba ninnu bɛɛ ka bila au centre du débat notamment wari mun donna armée kɔnɔ ani les faits dernières années vérificateurs ye rapport caman bɔ a caman dalen no tiroir kɔnɔna na pour que malien ka se ka da u ka jamana na tuguni u ka dɔn u ye kɛlɛ min kɛ changement kana kɛ fu ye donc fo dossier ninnu dɔw ka bɔ en même temps o kɛrɛfɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ an ka jamana réforme kan ka kɛ élection réforme kan ka kɛ constitution yɛrɛ kan ka réformer mais o si tɛ ɲɛ fo ka transition ka kɛ cogo bɛɛ la ka mesure phare dɔw ta minnu ye dossier mun bɛ n'o bɛ ka traîner mɔgɔ caman bɛ o ɲagaminen don an cɛla bi o bɛ k'u da don transition ko na ka sɔrɔ ni transition y'a ka baara k'a ɲɛma i b'a ye k'a fɔ kɛnɛ yɛrɛ bɛ langoloya sisan. Ni ɲɔgɔn lamɛn baara min kɔni bilala sen kan kunungo n'a kun kan ka cɛ sini tile 3 baara yɛrɛ n'a ye jamanadenw bɛɛ lajɛlen kɔni fara ɲɔgɔn kan a kan ka kɛ sababu ɲuman ye gɛlɛyaba min n'a binnen bɛ Mali kan n'a bɛ sɔn caman bɔ an ka bɔ o dingɛ in kɔnɔ. hali bi ka kɛ ni cɛmancɛ fanga sigili kɔɲɔ kɔni ye Abdul Aziz Dumbiya ale ye a yala an ka jamana faaba kɔnɔ yasa ka malidenw yɛrɛ hakilina ɲininkali kɛ Mali kura o bɛna se ka sigi ni sigikafɔ in banna walima o hakilina ye mun ye basigi ani kɛlɛya sabatili ko kan an ka jamana kɔnɔ a segira ni jaabi mulu ye an ka ɲɛmadenw fɛ. Mali kura o kɔrɔ tɛ ko kuraya in ye mun ye kuraya tɛ ko fɛnw bɛ yɛlɛma Mali bɛ bɔ a cogo la hadamadenw de kan ka yɛlɛma bɛ daminɛ ni hadamadenw de parce que jamana a jɔsen ye mɔgɔw de bɛ jamana jɔ munna an ko kuraya in ye mun ye jigo min banna o de man ɲi jamana a bɛ bɔ nɔgɔ la ni kalan de ye jamana bɛ bɔ nɔgɔ la ni mara kɛcogo ni mara tiɲɛna ka taa depuis du kɔnɔ fo ka na État la ni mara tiɲɛna jamana tɛ se ka dilan donc Mali kura ye jiko kura ka don an na an ka segin kɔrɔlenw na an tununa pewu o de y'an don dingɛ kɔnɔ pour que an ka bɔ dingɛ in kɔnɔ an bɛ segin kɔrɔlenw na ladamuni ka ɲa so kɔnɔ ka ɲa école la école ka taga bolo kura kan kalan barika ka don a la a ka damina so kɔnɔ ka na école la parce que kalan a de bɛ jamana bɔ nɔgɔ la jamana fɛn fɛn n'u bɛ ɲɛfɛ kalanko de y'a to kɛra fɛn ye an ka Chine ta an ka Singapour ta an tun bɛ jamana minnu ɲa bi u bɛɛ tagara kan to mun de nagasira an fɛ hadamaden de nagasira kalan barika bɔra la ladamuni a seginna kɔ jigo min donna na jigo juguw don tiɲali jugu suɲali ngalontigɛ nanbara maliyɛn a pervertira a yɛlɛmana fo ka filama an b'o de kɔnɔ
tiɲɛ tɛ fɔ jamana mɛn na mara tɛ jamana mɛn na suɲali ka yiriwa jɛnɛya ka yiriwa o ye tiɲɛli de ye ala k'an kisi mali kura in a bɛ kɛ kura mun na jogo minnu banna an b'olu bila. n bɛ se k'a fɔ yɛlɛma in yɛrɛ daminɛna ka ban yɛlɛma in daminɛna min na o ye fanga yɛlɛma ye o ye yɛlɛma daminɛ fɔlɔ de o mɛ n'an ko ka yɛlɛma kɛ yɛlɛma kana dan adamadenw faleli dɔrɔn ma yɛlɛma bɛ basé fɛn caman de kan parce que adamadenw de bɛ baara kɛ i n'a fɔ an bɛ minnu wele ko mali sariya sunbaw ou bien institution an bɛ minnu wele ko institution adamadenw de bɛ baara k'o kɔnɔna na n'an ko k'an ka na nin ta ka bɔ yan ka mɔgɔ wɛrɛ bila yen k'a sɔrɔ o tigi yɛrɛ ma yɛlɛma a ka gɛlɛn dɔɔni dɛ donc yɛlɛma in kan ka daminɛ fɔlɔ an ka hakili jagabɔ yɛrɛ cogoya kan adamadenw lamɔ cogo kan an ka kokɛtaw kan ani an bɛ an yɛrɛ comporter cogo min na jamana in kɔnɔna na yɛlɛma in kan ka basé nin fɛn ninnu kan n'o sera ka sabati a ka ca ala fɛ bɛnkan min bɛna bɔ concertation nationale nin na ɲɛtaga bɛ se ka sɔrɔ a la. sɔnni an ka se concertation in banni ma d'abord concertation in kɔnɔna la ne ko ne hakilinata ye an ka hakili to communauté internationale n t'a dɔn o fɔ cogo min bamanankan communauté internationale mɔgɔw olu ye min fɔ parce que mali bɛ problème na i bɛ ka fɛn régime kɔrɔ binnen a y'a sɔrɔ mali bɛ problème ba la doléances ka ca problème bɛ à tous les niveaux an ka fɛn bɛɛ kɛ an n'olu ka bɛn fɛn kelen ma pour que u k'an dɛmɛ parce que an bɛ don min na i ko bi jamana si kelen tɛ se k'i yɛrɛ bɔ donc an ko minnu bɛ ka fɛn organiser minnu bɛ concertation in na u k'u hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ donc maintenant o la ne bɛ fɛ transition yɛrɛ a ɲɛmɔgɔ ka kɛ civil ye min tɛ politique la donc ani a premier ministre n'a président bɛɛ ka ko ye qui n'est pas militaire pour que an ni communauté internationale kana fɔ ɲɔgɔn kɔ maintenant poste tɔ ninnu bɛɛ b'a dɔn fanga yɛlɛma in kɛra militaires ils ont eu à jouer un grand u ye fɛn caman kɛ u ye baara olu de ye fanga in fɛn donc u place ba bɛ yen bɛɛ b'a dɔn sisan depuis fɛn régime kura ni fɛn nana transition in da fɛn daminɛna CNSP nana an ka militaires sur le plan national u bɛ ka fɛn camanba kɛ donc ne bɛ fɛ olu k'u accès kosɛbɛ armée yɔrɔ kan après gouvernement min fɛn transition min bɛna sigi u k'u hakili to fɛn damadɔni fila la prioritairement n'o ye fɛn école ko surtout maître depuis bana in mana fɔlɔ min ye diɲɛ bɛɛ paralysé mali kun paralysé len don ka ban parce que o y'a sɔrɔ grève bɛ yan école kun tɛ ka taa donc u k'u jija école ko ka sigi sen kelen kan u ka tilan ka bɛn u mana bɔ yen nɔ guerre mun bɛ yen nord kɛlɛ ni filaw ni dɔgɔnɔw ka kɛlɛ minnu bɛ yen n'o communauté ni ɲɔgɔn cɛ k'u jija u k'u accès o fila kan kosɛbɛ voilà o de ye ne hakilinata ye. transition min filɛ nin ye n'an bɛ n'a nɔfɛ n'an ma mɔgɔ ɲɛnamaw ta mɔgɔ jɛlenw ladamunenw maa kalannen compétence intègre propre moralement et intellectuellement ça sera le chaos encore ala k'an kisi a ma on n'a pas le choix n'an ma dilan nin fɛ an bɛ tunu an tun bɛna tunu de donc ni ala y'a kɛ an ye fu sɔrɔ la mali kura in bɛɛ de bɛ yɛlɛma jogo b'an bɛɛ la maa si tilennen tɛ fo an ka segin kɔ de an ka kow bila minɛnw na ladamuni kɔrɔlenw bonya ka kɛ ladamuni ka kɛ maaw ka u yɛrɛ dɔn ye mun ye tɔgɔ min b'i la jamu min b'i la i ka kɛwalew n'i ka fɛnw na i ka kumakan fana i ka bato hadamaden i bɛ minɛ i ka kumakan de ani ka kɛwalew fo an ka segin kɔrɔlenw na tant que éducation ma segin kɔ k'an m'a daminɛ o la éducation civique morale on a beau parler ça sera toujours la même chose. kumakan laban ye min ye o ye ka wele bila maliyɛnw bɛɛ kan maa si kana yɛrɛ bila kɔ nin ko in na problème tɛ CEDEAO bolo dɛ problème bɛ maliyɛnw de kan c'est un problème malien solution maliyɛnw de bɛ solution in sɔrɔ maa wɛrɛ tɛna na solution nin ɲini k'a d'an ma anw yɛrɛ de bɛ solution in sɔrɔ yan
San 2008 waati don kerekerenen bilala diɲɛma fɛ n'o de ye banbacimaw kɔni kɛlɛli ye ka bɔ diɲɛ kɔnɔ ka bɛn septamburu kalo tile 11 o hukumu de kɔnɔna na an b'o o sanyɛlɛma dɔ kɔni na teliyeta ma an y'a sinsin ka se musolaka dɔ ma mulu kɔni degun kɔni sɔrɔ banbacimaw kɔni donnen an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni musolaka ninnu kun sigiyɔrɔ bɛnnen don an ka jamana camancɛ bolo ka fɔ ka taa se an ka jamana kɔrɔnfɛn fan ma u y'a jira k'a fɔ ko kabini banbacimaw kɔni donna bingani wale caman ani dansago wale caman u y'o boli olu kan Asita Mayiga teliyeta tɔgɔ la ale ni tagama kɛ kabini janvier kalo kɔnɔna la san 2012 wagatiw la banbagacimaw kɔni bɔra Libi jamana kɔnɔ ni ka u kunda anw yɛrɛ fɛ Menaka minɛna Agelok minɛna sisan nɔ kɔni banbagacimaw bɛ k'u kunda Gao de kan ni o yɛrɛ kɔni an ka jamana kɔrɔyan fanfɛla duguba dɔ ye i n'a fɔ association BAM sigilen don an ka jamana kɔnɔ ni ka dɛmɛ lase maaw ma kɛlɛ yɛrɛ ye maa minnu bɔ u sigiyɔrɔ la olu ka ɲɛmaaba ale yɛrɛ bɛ ɲɛfɔli kan ye cogoya min na banbagacimaw yɛrɛ sera ka don Gao kɔnɔna la cogoya min na ale yɛrɛ fana kɔni bɔra a sigiyɔrɔ la ka sabu kɛ banbagacimaw ka waleyaw ye Gao minɛna sɔgɔmada fɛ a y'a sɔrɔ an b'an labɛnna k'an bɛ taa an ka fɛnw kɛ achats ni fɛnw kɛ parce que ko embargo bɛ na kɛ donc an b'a fɔ k'an bɛ bɔ ka tugu o la dɔrɔn an tulo bɛ marifa cikan na an seginna ka don an ka so kɔnɔ an bɛ boli la kabini o la sa 8 heures fo 14 heures marifa bɛ ka ci anw yɛrɛ mɔgɔ dama min bolila ka don ne fɛ yen a kɛra ne yɛrɛ ɲɛna sa ko dugu bɛɛ sara k'a tɔ to an dɔrɔn de tellement que marifa cira donc an tora ten tɔ fo heure nana seli fana marifa cikan jɔra ko parce que ko misiri welela o la an fana bɔra n'an b'a lajɛ n'an bɛ se ka fɛn minnu kɛ o wagati n bɔra o de la ne ka denmisɛnninw ko n bɛ taa billet ɲini u ye pour que u bɛ se ka na Bamakɔ cogo min n ka petini dɔ bɛ yen nɔ o terikɛ ba n nana tɛmɛ olu ka soda la n y'a f'o ɲɛna n ko denmisɛn ka petini ye n wele k'a fɔ ɲɛna ko kisɛ y'a den sɔrɔ n ko a ko bɛ cogo di ne donna k'u lajɛ n y'a sɔrɔ kisɛ y'o den sɔrɔ a joginen bɛ wolo u bɛ k'u ka minɛnw dalajɛ k'u bɛ taa o cɛ ko ne ma ko madame ko ni insécurité in na ko kana bɔ dɛ ko a to yen nɔ n'aw sera k'a labɛn k'a bɛn ni sini ye anw bɛ taa ne ko n ko est ce que ne bɛna se ka taa k'an ka minɛnw to n ko mais ni den ko k'a bɛ taa n ko ani aw bɛ taa ɲɔgɔn fɛ fajirida fɛ ne ye den labɛn olu fana nana ne nɔfɛ o la u ni den taara an kɔni tora yen o kɛra dimanche ka dimanche kɛ ka lundi kɛ dɔ bɛ farala insécurité kan ne tun b'a dɔn ko ni kɛlɛ yɛrɛ kɛra n ko a bɛ tila ka na compliquer ne bolo n ma deli ka kɛlɛ ye n t'a dɔn kɛlɛ yɛrɛ ye mun ye donc an tora ten tɔ f'u nana kɛ u bɛna an ka daw kongo ka na an ɲininka n'a sɔrɔ n'an ye bamanan de ye wala n'an ye kɔrɔbɔrɔ de ye donc kabini o kɛra dɔrɔn a ko tɔ juguyara ne ni n terimuso dɔ an tora ɲɔgɔn weleweleli la f'an ye occasion dɔ ɲini k'o bɛ bɔ Gao ka na Bamakɔ mais o ko an ma ko fo 1 million et quelque ko n'ale bɛ se ko ka na ni anw ye o ko ko n terimuso k'a ko gɛlɛyara ko a fɔ ko an somɔgɔw t'an ye ni den mun ni madame Konare bɔra ɲɔgɔn fɛ o ye ne wele o ko mama aw bɛna don ɲuman ne ko an kan ka bɔ sini a ko mama anw nana sira min fɛ aw kana na o fɛ dɛ u bɛ ka mɔgɔw faga u bɛ ka bin musow kan aw kana na o fɛ cogo si la ni e kɔni nana u bɛ taa ni ye dɛ ne ko n ko ɲa n ko n tɛ na a ko mama n'an ma ɲɔgɔn ye kɔni k'a yafa ne ma. Madame Jara Muna Traoré ale ni a ka association maaw olu kɔni ye gɛlɛya caman de ye u ɲɛ la wa olu yɛrɛ kɔni tɛmɛna saya yɛrɛ kɛrɛfɛ walasa ka se ka u ni kisi cogoya min na banbagaci waleya ale kɔni kɔlɔlɔw tɛ se ka fɔ ka ban. Ne yɛrɛ tun bɛ yɔrɔ min na u ye mɔgɔ da k'a kantigɛ anw ɲɛna ye muso dɔ tun b'an ka groupe la ale tun bɛ kan an n'a kuma jan k'an yɛrɛ tɔgɔ bɔra an kɔnɔ SMB ale tun bɛ SMB la u y'ale cɛ kan tigɛ ka kunkolo ta k'a bila char kunba sanfɛ an bɛɛ y'a ye a muso tun bɛ yan
a ye tɔɔrɔba de sɔrɔ a tɔɔrɔla a ɲanina a denw tɔɔrɔla a ɲanina c'était horrible wallahi kɛlɛ kɔlɔlɔ ka ca a tɛ fɔ ka ban min kɛra ɲɛna ye min ye i bɛ se ka dɔ fɔ de kan denmisɛnninw ko ne ma ko mama ne ko u ko na najɛ kɛnɛ ma ne ko na mun najɛ a bɛ na faga u ko e kana najɛ sa na ni najɛ n bɛ se da la tuma min na ni marifakisɛ bɛ bɛn a kɛra i b'a fɔ ko sankisɛ an borila du kɛnɛ na k'an bɛ don salon de kɔnɔ balipɛridi ye ne den sɔrɔ n tulo b'a la pɔrɔrɔ fo n sera yɔrɔ dɔ la n b'a ye kisɛkisɛninw bɛ ka bɔ fan bɛɛ fɛ fo ka yɔrɔ bilen ne ɲɛ kɔrɔ ne fana ne siranna ne ye tasa fili ani jɛgɛ ne bɛ n'a fɔ n bɛ boli ɲɛ bɛ mɔgɔw bɛ boli n bɛ boli fɔ n y'a ye bozo muso don an b'a dɔn kosɛbɛ a binna yɔrɔ min na n y'a dɔn kisɛ de y'a sɔrɔ hakili kɔni ma to ne la o waati in na bilen n t'a dɔn n bɛ sanfɛ n t'a dɔn n bɛ cogo min na n t'a dɔn ne tɛ se k'a ɲɛfɔ n kɔni bolila ka taa don yɔrɔ dɔ la so bugunin dɔ la n taara n sɔri yen denmisɛnninlamɔgɔw caman de tun b'anw ta yɔrɔ la bon an bɛ obligé k'u obéir bon gɛlɛya nana bonya k'a caya yɔrɔ bɛɛ i t'i minnu parce que an yɛrɛ ka so ni kan cɛ fɛn de bɛ mairie de b'anw ni kan cɛ et puis encore balle perdue yɛrɛ ni ala ka hinɛ n ba tɛ balo la bi balle perdue y'a ne dɔgɔmuso dɔ bɛ yen balle perdue y'u jɛ parce que anw de kan ka surun kojugu bon an bɛ ka miiri an de kan ka surun an ni polisiw ka surun anw yɛrɛ bɛ yɔrɔ Tɔnbukutu Nima yɔrɔ de la bon rebelles donna gɛlɛya bonyana kojugu bon comme y'a sɔrɔ ne tun bɛ kalan na ne ye santé kɛ en même temps aussi ne bɛ jago fɛnɛ kɛ n bɛ n débrouiller kosɛbɛ bon sisan gɛlɛya bɛ a waati min na kɛ sara ma kɛ foyi ma kɛ le 1er avril kɔni i b'a dɔw bɛ ka sara an ka yɔrɔ ka jan bamakɔkaw bɛ sara joona minnu ka so la bon an ka yɔrɔ sara tɛ a y'a sɔrɔ ne ye n ka minɛnw ta k'a juru don mɔgɔw la partout ale ni a tɔgɔ ye di moyen tɛ min bɛ se ka famille labɔ a wagati bon dɔɔni min bɛ ne bolo ne sera k'an ka famille kɔni anw nana camion de la an y'an ka famille labɔ parce que comme rebelle groupe 2 de tun bɛ yen n'an sera fɛn emela mɔgɔw ma u bɛ kule an yɛrɛ ne kulu nɔfɛ pour que k'an yɛrɛ sauver n'u ko ko azawad an yɛrɛ b'a fɔ azawadu nɔfɛ pour que an ni ka lafiya bon an sira la yadi ka mɔgɔw de tun bɛ yen an b'a fɔ Alahu akubar n'u ko Alahu akubar an b'a fɔ Alahu akubar fo ka taa fɔ an tɛmɛna kabara kan ka na se Koriyame Tɔnbukutu yɔrɔ min na bagi bɛ yen an bɛ ji tigɛ an bɛ sira tigɛ bon ne ni n balimaw ni n ba ala ka hinɛ na ni n dɔgɔninw an bɛɛ tun bɛ mobili kɔnɔ an ka ca ni mɔgɔ an bɛ mɔgɔ 70 bɔ 10 tonnes kɔnɔ sigiyɔrɔ tɛ yen nɔ dɛ a bɛ bɔ yɔrɔ de ɲini an tun bɛ ɲɛfɔnkɛ de ne ni a sotigi a yɛrɛ dagawuli terikɛ o ye gardi de donc an t'a dɔn ko a bɛ rebelliya la donc donkɛ la a nana ko ale bɛ fɛ ka a y'a ɲɛfɔ ne cɛ ɲɛna ne cɛ ko k'ale tɛ se ka don rebelliya in na su min dara kan u ye musomani 4 de violer aw bɛ hakɛ to f'u tun bɛ sigi baɲuwari ji de kɔnɔ dɔgɔtɔrɔso tɛ yen foyi tɛ yen u bɛ sigi baɲuwari ji de kɔnɔ ka ji kalaya ka bana ji dɔ wuli u bɛ sigi o kɔnɔ musomani 3 u y'o de violer donc an ka mɔgɔkɔrɔbaw b'o kuma na ko sisan kɔni ko cɛ in a bɛ taga na k'ale bɛ nin di ne ma dɛ ale bɛ nin di ne ma dɛ n'a nana fana a b'a fɔ fo ne ka bɔ kɛnɛma ka taa jɔ a nɔfɛ mobili kɔrɔ ni ma taa fana a bɛna ka gardiw bila ne na diyagoya fo ne ka taa tiɲɛ yɛrɛ la a ma nɔgɔ ne fa fana ko sisan kɔni k'u k'u labɛn k'u ka ne bila ka taa sufɛ ne ka taa si dire ni sera dire ne bɛ solution sɔrɔ mun bɛ ne se Moti de Moti ne bɛ n débrouiller parce que chaque fois a bɛ n'a jɔ mɔgɔw b'u ɲɛ jɔ i la n'i ma taa dun a dun bɛ mɔgɔ bila i kama diyagoya k'i forcer ka bɔ a jaariya ma diya i bɛ bɔ donc a nana jɔ ne bɔra a ye ne wele a ye kuma min fɔ o ma diya ne ye k'ale bɛna frigo ni ordinateur ni fɛn caman ko ne mago bɛ fɛn fɛn na a b'a di ne ma ne mago bɛ million joli la a b'a di ne ma wari b'u kun fɛn bɛɛ b'olu kun jamana kɛra olu ta ye ale yɛrɛ bɛ ne furusiri kura ne ma sɔn ne ko n k'a ka ɲi n ko ne tɛ foyi nɔfɛ a seginna ka na ne nɔfɛ tuguni a ko ni juma jiginna ka sɔrɔ ne ma taa ale ka rendez-vous la ale bɛ mun da ne kan ko ne de b'a dɔn donc an tor'o la sa a nana kɔfɛ a nana n'a ka mɔgɔw
a ye ne ta ka ne siri ka taa ni ne ye ka ne kɔrɔkɛ bugɔ ne somɔgɔw tora kasi la ne kɔni ma bɔ a tɔ kalama a tɔ kɛra fɛn fɛn ne ma bɔ a kalama ne mɛn'u bolo yen nɔ dɛ. Gɛlɛya caman kɔni sɔrɔlen Burkina Faso poste la o ni Niger poste la Madame Jara Muna Traoré ale kɔni sera ka Bamako lasɔrɔ ga o kɔni ne fana kɛra a ka gɛlɛyaw yɛrɛ daminɛtɔla ye tuguni o de hukumu kɔnɔna la ni ma kofɔlen ni ala ye ale yɛrɛ garisigɛ don den tan na wa ni diplôme bɛ ale bolo secrétariat de direction na ale kɔni ye hakilina ɲuman ta ka association dɔ sigi sen kan walasa ka se ka dɛmɛ don mɔɔw ma maa minnu fana bɔra u sigiyɔrɔ la ka sabu kɛ kɛlɛ i n'a fɔ ale yɛrɛ bɛ cogoya min na. An ɲɛ b'a la don o don a bɛ fɔ ko nin kɛra mɔgɔw bɛ ka kuma au nom des déplacés minnu bɛ yan kɔrɔbɔrɔ minnu bɛ yan olu bɛ ka taa fɛn minɛ au nom des déplacés ka sɔrɔ u tɛ k'a di déplacés yɛrɛ ma donc ne ko vraiment nin tɛna se ka continuer parce que ne kun sigilen bɛ yen ne ye mun ye ne de b'a dɔn ne b'a dɔn yen population bɛ cogo min na minnu bɛ yan u bɛ ka taa à l'air non ka taa fɛn minɛ k'u b'a d'u ma u tɛ k'a d'u ma donc moi je vais réagir ne taara radio ɲɛtaa la n ye wele bila bɛɛ ma déplacé bɛɛ ma u ka na région bɛɛ ne m'a fɔ ko ressortissant c'est différent de déplacé siya bɛɛ b'a la or ressortissant o ye siya ko de ye ko ne tɛna don o polémique la an ye fɛn kɛ o la an ye association sigi radio ɲɛtaa ka dɛmɛ ani Jose ka dɛmɛ n'olu kun tɛ association kun tɛ sira sɔrɔ an nana ka na an ka association sigi bɛɛ nana la siya bɛɛ. Nafa foyi kɔni tɛ kɛlɛ la nimisa kɔ o de kɔni kɔnɔna la ni maa minnu kɔni bɔra u sigiyɔrɔ la ka sababu kɛ kɛlɛ ye olu kɔni ka laɲini kɔni tɛ foyi dɔwɛrɛ bɛn ka segin an ka jamana kɔnɔna la. Ala ka faama d'an ma faama min bɛ hinɛ fantanw na faama min bɛ dɛsɛ ka sunɔgɔ fantan ŋunan kan fɛ faama min bɛ dɛsɛ ka sunɔgɔ fantan ŋunan kan fɛ Ala k'o faama di an ma ne ka kuma y'o de. An bɛ dugawu de k'an faso ye dɔrɔn Ala k'an faso basigi an bɛ dugawu kɛ Ala k'an faso basigi tɔɔrɔ ye mɔgɔ sɔrɔ an y'a ɲini Ala fɛ Ala ka tɔɔrɔ in wuli ka bɔ i kan. Kɛlɛ laban kɔni limsa de don limsa dɔrɔn de don vraiment foyi tɛ bɛn bɔ ne kɔni bɛ bɛn dɔrɔn de ɲini foyi tɛ bɛn bɔ u ka mɔgɔ ɲɛnama choisi dɔrɔn an kunna ani mɔgɔ min bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya. Kɛlɛ o de bɛ mɔgɔ kɛ mɔgɔ jasilen Ala k'an kisi kɛlɛ ma Ala ka jamana Ala k'a sumaya Ala ka jamana in Ala ka hakili ɲuman di a marabaw ma. An bɛ yɔrɔ min na sisan kɛlɛ yɛrɛ sera dabila ye nord wo camancɛ kɔnɔna in wo kɛlɛ yɛrɛ de sera dabila ye quoi parce que kɛlɛ ma ye a bɛ mɔgɔ dɔgɔya kojugu kɛlɛ kɔlɔlɔ ka bon a b'i fa tanya a b'i ba tanya wa kɛlɛ bɛ dabɔ fɛn min kama a t'o sɔrɔ a bɛ innocent de sɔrɔ kɛrɛfɛla la. Kabini janvier kalo kɔnɔna la san 2012 banbagacimaw kɔni bɔra Libi jamana kɔnɔ k'u kunda anw ka jamana kan wa an bɛ don min na i n'a fɔ bi kɛlɛ in kɔni tɔ juguyara barisa jamana kɔrɔyan fanfɛla fo kana se a camancɛ bolo la o kɔni bɛn bɛ ni banbagacima ninnu de ka bolo kan wa u b'u sago bɛɛ lajɛlen de la yen nɔ. An kɔni bɛ dugawu de kɛ Ala ka na ni bɛn ye an ka jamana kɔnɔ walasa sɛgɛ min bɛ maliyɛndenw kan o yɛrɛ bɛ se ka ban cogoya min na wa maa minnu yɛrɛ bɔra u sigiyɔrɔ la u ka jamana kɔnɔna la ni k'u kɛ maa wɛrɛw ye u yɛrɛ fa jamana kɔnɔ olu yɛrɛ bɛ se ka sigi cogo min na u faso la walasa k'u ka ɲɛnamaya kɛ basigi kɔnɔna la i n'a fɔ fɔlɔ kow tun bɛ cogoya min na k'a sɔrɔ nin kɛlɛ in tun tɛ an ka jamana kɔnɔ. Kunungo alamisa do wulikajɔ dɔ kɔni kɛra Mopti région kɔnɔna na denmisɛnninlakaw fɛ ni denmisɛnninlaka ninnu u kɔni bɛ école publique de la u y'a jira k'a fɔ a sera olu fana ka don kalansow kɔnɔ ni ka taa u ka doniw ta i n'a fɔ l'école privée maaw b'a la ka kalan cogoya min na u ye tagama in kɔni boloda ka taa ko gouvernorat kɔnɔ u y'a jira gouverneur n'a ka maaw la k'u fana bɛ fɛ ka kalan Gawusu Kuma telen t'a tɔgɔ la ale ye jaw bila ka na an ka jɛkulu lajɛ. An bɛ k'a ye an tɛ ka kalan kɛ a ka ca ni waati ye kalan y'an ka hakɛ dɔ ye an ye denmisɛnninw de a ka kan ka kalanyɔrɔ de y'an jɔyɔrɔ ye donc o de kosɔn an ye wele bila an teri n'an tɔɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ma an ka jɛ an ka bɔ ɲɔgɔn fɛ an ka taa yira k'a fɔ kalan tɛ ka kɛ a t'an fɛlako ye an fɛlako tɛ don an fɛlako tɛ sini wa fana école privée bɛ ka kalan publique tɛ ka kalan olu fana y'an dɔ de don o de kosɔn an bɔra n'olu tɔgɔ ye an bɔra ni association
association Jeunes Action et Développement tɔgɔ ye an bɔra ni union des élèves et étudiants contre l'année blanche fana tɔgɔ ye an bɔra n'olu de tɔgɔ ye o de ye an ka biti ye bi sɔgɔmada ye an ka wuli kun ye ka se jamana ɲɛmɔgɔw ma dɔwɛrɛ tɛ c'est-à-dire école min fermelen don a bi kalo caman bɔ an ka denmisɛnninw bi so kɔnɔ u tɛ taa kalanyɔrɔ la donc a souci b'an na et puis a degun b'an na fɛnɛ ka denmisɛnninw ye so kɔnɔ a sababuya bɛ se ka kɛ a bɛ na ni délinquance ye a bɛ na ni chômage fɛnɛ ye anw fɛ yan an ka haminako bɛɛ ye kalanko de ye walasa kalan ka se ka yiriwa anw fɛ yen cogo min Mali kɔnɔ yan et puis année kana kɛ année blanche ye donc an mago b'a la école ka dayɛlɛ kalan ka se ka kɛ jamana bɛ se ka yiriwa cogo min na. Jamana ɲɛmɔgɔw ye kumakan min fɔ aw ye sɔgɔmada la k'aw bisimila a ye nimisiwasa sɔrɔ a la wa? Bon an nimisi wasara nin ye jigisigi kumaw de nin jigisigi kuma ninnu o b'an hakili sigi o b'an da la k'a fɔ fana jamana ɲɛmɔgɔw hakili b'an na o hakili b'an ka kalanko la u bɛna jɔyɔrɔ n'an ye wa o jɔyɔrɔ tɛ n'an ye o hakili b'an na waati min. Sɔgɔmada in na kumakanw kɔfɛ don nataw e yɛrɛ sigilen bɛ ni fɛn jumɛn ye nin waleya in kɔfɛ? Bon ne sigilen bɛ n'a ye k'a fɔ nin waleya in kɔfɛ u bɛna an ka hakɛw d'an ma ni ɲɔgɔnna wale tɛna se ka kɛ Mali kɔnɔ yan tuguni nin kɔfɛ ni ne kɔni ka laɲini na i bɛ fana n b'a fɛ a ka kɛ ten fana an dɔgɔnin minnu bɛna n'an kɔfɛ u k'a sɔrɔ Mali kalanko ɲɛlen don. Vraiment kuma in kɔni min fɔra sɔgɔmada in na n bolo hakilisigi bɛ kuma in na et puis an y'a faamuya fana k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye min fɔ an ɲɛna sɔgɔmada in na vraiment kuma in bɛ mɔgɔ kun minɛ u y'a yira an na fana u b'an ka message lase autorités ma Bamako. Kumakan laban min kɔni bɛ ne bolo maîtres ka essayer u ka solution bɛɛ kɛ pour que ka se ka bolo segin kɔ kalan ka se ka kɛ jamana kɔnɔ parce que n'i y'a mɛn i b'a fɔ jamana ka taa ɲɛ ni kalan tɛ yen nɔ foyi de tɛ se ka ɲɛ. E k'e yɛrɛ tɔgɔ? Ne yɛrɛ tɔgɔ ye Seydou Jara. Merci. An ka jɛ ka farafinna ani diɲɛ fan tɔw kibaruyaw lajɛ. Coronavirus banakisɛ kɛlɛli la Senegali jamana ale kɔni ye nɔba bɔ sabula cakɛbondaso mun kun y'a ka baara kɔni bɛn ka jamanaw ka jateminɛ kɔni lajɛ coronavirus kɛlɛli ani a kunbɛli ma olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko Senegal jamana bɛ jɔyɔrɔ 36 de ta wa n'a y'o ta a bɛ bila Danemark jamana ɲɛ a bɛ bila Islande jamana ɲɛ a bɛ bila Faransi jamana ye wa a bɛ bila États-Unis jamana ɲɛ nka Zealand jamana kɔni de bɛ Senegal jamana ɲɛfɛ o sabula coronavirus kunkan kɔni bɔlen u ka dugukolo sanfɛ u ye fɛɛrɛ caman kɔni bila sen kan u ka jamana dankun datuguli ko la sɛgɛsɛgɛliw ko la walima ni maa min taara ka t'i yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ jaabi teliya la nɔgɔya la ani u ka jamana ɲɛmaa Macky Sall a ye dɛmɛ mun don dudenw bɛɛ lajɛlen ma waati min na u kun bɛ confinement na wa maa minnu bɛ yen nɔ ni bana in yer'o la a y'olu ta k'olu bila yɔrɔ min na olu fana kun b'u ka hakɛ bɛɛ lajɛlen kɔni sɔrɔ bonya ani karama kɔnɔna na ka fara o kan kuma la ka kuma ni jamanadenw ɲɛ tiɲɛ ani jɛya kan coronavirus bana lahalaya la u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na sanga ani waati o jateminɛw bɛɛ lajɛlen de kɔni y'a to Senegal jamana ale kɔni sera ka ni jɔyɔrɔ kɔni sɔrɔ diɲɛ yɛrɛ bankun kan hakilila jigila coronavirus bana ye maa 293 de kɔni faga Senegalikaw fɛ yen nɔ wa a yɛrɛ maa 14 ani 150 de kɔnɔna ni jaabi kɔni kɛra nisɔndiyaba ye kɛnɛya tigilamaa minnu kɔni kuma la ka coronavirus bana kɔni kɛlɛ o y'a jira k'a fɔ ni bɛ mɔgɔ bila i ka cɛsiri hali bi i ka baara la sabula i jateminɛnen don yɔrɔ la yɔrɔ mun i yɛrɛ hakili t'a la nka o t'a jira k'a fɔ olu sera bana in na dɛ olu kɔni bɛ dɔ de fara cɛsiri kan hali bi. Septembre kalo tile 11 o ye don kelen kɔni ye lamɛrikɛ jamana maaw ma sabula septembre kalo tile 11 san 2021 kɔni mun kɔni tiɲɛniba ye o kɛra lamɛrikɛ jamana kɔnɔ ko sababuya kɛ banbaci dɔw ka waleya ye wa banbaci ninnu kun kelen dɔw ka u ka jatigɛ wale belebeleba 4 de kɔni labɛn ni k'u kunda États-Unis kɔni kan wa 4 bɛɛ lajɛlen tun bala ka kɛ ni pankuru de ye o pankuru 4 mun kɔni kun labɛnnen don u fɛ 2 olu kɔni taara don États-Unis soba min bɛ yen nɔ n'a bɛ f'a ma ko tour jumelle o kɔnɔna na o waleya kɛlen ka kɛ ni lamɛrikɛ jamana finitigilakaw kɔni k'a cɛsiri ye o sera ka dansigi kɛ pankuru kɔni kelen na o taara bin foro dɔ kɔnɔna na Pennsylvanie kɔnɔna na pankuru kelen ale y'a kunda Pentagone yɛrɛ kan nka tiɲɛni mun kɔni kɛra New York kɔnɔna na o de bonyana sabula maa 3,000 o de fatura nin don masina in na ni an ye ni dusukasi kɔni san yɛlɛma 19 de la bi donya in na mun ye lamɛrikɛ jamana finitigilakaw ye ani a tasuma faabaw olu kɔni bɛ fara ɲɔgɔn kan ni ka tasi bilakɛ ka taa u baarakɛyɔrɔ la ani maa o maa de bɛ yen nɔ ni u fatura k'o sababuya kɛ ni banbaciw ka ni waleya cɛjugu ye
kerekerenyana u ka yɔrɔ min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko oras ni yɔrɔ o kɔfɔlen na mɔgɔw bɛ n'u dalajɛ fitiri masura la u bɛ na limiyɛriw kɔni minɛ ni ka duwawu don kɛ ka taa banbatɔ yɔrɔ la. Liban jamana kunnafoniyaw la kunungo alamisa don tasuma ye tiɲɛni ba de kɛ u ka pont kɔni sanfɛla la hakilila jigila ka bɛn octobre kalo tile 4 san 2020 mugu foronto ba fila wulila u ka jamana faaba yɛrɛ kɔnɔ n'an b'a f'u ma ko Beirut o kɛra sababu ye maa 192 olu fatura maa 6,500 bɔɲɔgɔnko olu kɔni banana wa maa 100 olu ka bololafɛnw bɛɛ lajɛlen kɔni taara fo ka taa se u ka du kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen kɔni cira o sababuya kɛ ni mugu foronto ba in ye o wagati in na mun ye wulikajɔw ye o cayara Beirut kɔnɔna na jamanadenw u y'a jira k'a fɔ ka jamana marabaw kɔni tala ka jɔ u jɔyɔrɔ la o de bala ka ni tiɲɛni ye sabula u tala k'u sɛbɛ don u ka baarakɛlaw ma k'olu to o wulikajɔ ninnu senfɛ kunungo fana u ka pɔnba mun kɔni b'u ka faaba kɔnɔ tasuma kɔni wulila yen na o kɛra sababu ye tiɲɛniba kɔni donna sabula ni yɔrɔ kɔfɛlen na tobili bɛ kɛ ni tulu mun kɔni ye o miliyɔn kilacɛ litiri de kɔni kun bɛ ni yɔrɔ kɔfɔlen na a kun bɛna di maaw ma maa minnu bɛ yen nɔ n'olu bololafɛnw bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛna k'o sababuya kɛ mugu foronto ba fila mun kɔni delila ka wuli u ka yɔrɔ la fo ka taa se dumuni caman ma nka nin bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛna k'o sababuya kɛ ni tasuma kasara in kɔni ye o waleya kɔni kɔfɛ kunungo Beirut kɔnɔna na jamanadenw olu ko u ka marabaw ma u ka sɛgɛsɛgɛli boloda sɛgɛsɛgɛli min bɛ bolo diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen kan yaasa ni tasuma kasara ko min bɛ u ka jamana kɔnɔ u bɛ se k'u tɛgɛ dɔ a kisɛ kan cogoya min na u ka wasaden dɔ kɔni bɛ yen ni a yɛrɛ tɔgɔ ye ko Nemat ale ko n'i y'a ye u tala ka so sɛgɛsɛgɛli ka kɛ tasuma nɔ kan o kɔrɔ b'a jira ko fɛn dɔ de tun bɛ nin tasuma in kɔfɔlen yɔrɔ la mun dogolen don jamanadenw na u tɛ fɛ u kɔrɔ ka don mun na k'o de kama u tala ka so sɛgɛsɛgɛli ka boloda i n'a fɔ Faransi jamana ɲɛmaa yɛrɛ tun y'a laɲini cogoya min na ka kɔrɔ. Jamana 7 min bɛ yen nɔ ni kɔgɔjiba kɔni bɛ tɛmɛ u fɛ u ye sigi kɛ kunungo alamisa don sigi in kɔni kɛnɛ kan u kumana kɛnɛkɛnɛma bolo ma teriki jamana maa ɲɛmaw kɔni fɛ k'u ka jɛni sigi ka kuma ye ko wa k'u bala ka ko mulu kɔni kɛ ni jikɔfɔlen sanfɛ k'u ka waleyaw kɔni ɲɔngiri ko ɲɔgɔn tɛ u bɛna ɲangi jamana tɔw kɔni fɛ ni kɔgɔji jamana ninnu n'o bɛ bɛn jamana 7 ma u ye sigiba min kɛ u y'a fɔ sigi kɔni ma ko sommet Med7 a kɛnɛ kan Espagne jamana tun bɛ yen nɔ Italie jamana tun bɛ yen nɔ Portugal jamana tun bɛ yen nɔ Faransi jamana tun bɛ yen nɔ Grèce fo ka taa se Île de Chypre ma olu maaw bɛɛ lajɛlen nɔnabila tun bɛ nin kɛnɛ kɔfɔlen kan yaasa u bɛ se ka bilasiralikan di Turki jamana ma cogoya min na ji mun ni a fɔlen filɛ bɛɛ bɛ se ka a nafa sɔrɔ cogoya min na ka sɔrɔ a ma kɛ ni tiɲɛni ye dansago wale mun ni Turki jamana maa ɲɛmaw b'a la k'o waleya ni ji kɔfɔlen kan o baaraw bɛ se ka ɲɔngiri cogoya min na u ko sigi in kɛnɛ kan ko Turki bala ka baara mulu kɔni kɛ ni ji kɔfɔlen sanfɛ ko ni a m'a baara kɔni ɲɔngiri k'olu bɛna ɲangi ni kɛnɛkɛnɛlen ta a kama septembre kalo tile 24 fo ka taa se septembre kalo tile 25 ma san 2020 u ka sigiba kɔni kɛnɛ kan n'u b'a fɔ sigi ɲɛnama ko Conseil européen. Telen ta mafilibaw ni de bi dansigi aw ka shuna kunnafoni warawali kɛnɛ kan bamanankan na an bɛ Alahu taala deli alibi a ka na ni kurusuma ni basigi an ka jamana kɔnɔ aw k'an bɛ dɔn yɛrɛ.